N'i y'a mɛn ayatollah yɛrɛ moriya kɔnɔ, o dalilu filɛ nin ye. A da sera a ma. Alam nashrah filɛ, harifu 100 ani harifu 3, a bɛ bɛn o de ma. N'i y'a siginiden kelen kelen da, mais o bɛɛ kɔ tɛ. Dɔ y'a kalan, nka o t'a mago ɲɛ yɔrɔ dɔn. An yɛrɛ b'o la. Ne de ko Ala subhanahu wa taala y'a ka kira Muhamadu ladiya ni alam nashrah ye. Sura min bɛ yen ka kɔn alam nashrah ɲɛ, a bɛ fɔ a ma suratul duha. Ala ye kangari da ala kira ye: n'i bɛna i den, n'i bɛna wari d'a ma, i sinna ka wari ta k'a d'a ma, den tɛ tiɲɛnikɛla ye, den ye tiɲɛnikɛla ye. N'i bɛ fɛ ka den don baara o baara la, i b'a bila a ka t'o baara kalan kɔnɔ. N'a taara o kalan, ni commerçant don, a bɛ taa feerekɛlaw kɛrɛfɛ. Ni école maître don, a bɛ taa stage kɛ yɔrɔ dɔ la. Ni sɔrɔdasi don, a bɛ taa camp dɔ la, a bɛ taa formation kɛ. O mana, Ala ye formation kɛ ala kira kun k'a ladi, k'a yira la: i tun bɛ tan, i tun bɛ tan, i tun bɛ tan, nka bi n bɛ nin kɛ tan. Dalilu filɛ nin ye, n bɛna d'a ma. Mais n'i ko mɔgɔw ma, pourtant an ka jamana na, Mali la, n'i ko réseau kan ko nin dɔrɔn, u b'a yɔrɔnin tigɛ k'u ka hakililaw don a la. Nka ne de ko silamɛw, maa minnu da bɛ kuranɛ, minnu da bɛ ala kira minnu la, Ala ye kira ka sɛgɛn ban ni kuranɛ sura min ye, alam nashrah don. Mais ka ala kira tanga ka bɔ juguw tɔɔrɔ la, garidi t'i garidi bilen, o ye kuranɛ aya kelen: wallahu ya'sumuka minan nas. Kana to k'a kɛ kuma bɛɛ. N'i tora k'ale kɛ kuma bɛɛ, ni cogo dɔ i tɛ fɛn sɔrɔ, fɛn t'i sɔrɔ. Ayi, mais n'i y'ale kɛ, hali n'i taara i da goudron da la, mobili t'i yɛlɛ i kan. Wallahu ya'sumuka minan nas. Ko di? I ti k'a kɛ i yɛrɛ peut-être ale yɛrɛ, ça fait quoi, tellement qu'il protéger quoi, hali min kan ka na fɛn d'i ma, o tɛna bilen. I y'a faamu? Mais Ala y'a fɔ yɔrɔ min na ko n bɛna Muhamadu sɔn min ni sɔn, fɛn jumɛn ka di fɛn bɛɛ ye? A y'o to yen. Walahi ya'sumuka minan nas, a y'o to yen. Ɛɛ ɛ fɛn, a tɔgɔ ye Momo. Ne b'i yɛrɛ ɲininka, fɛn jumɛn ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan? Bon, ne fɛ, o ye kɛnɛya ye. Ɔhɔn, ayiwa, mɔgɔ dɔ ka kɛnɛ, ayi, mɔgɔ dɔ ka kɛnɛ, fɛn in t'i la. Wala mɔgɔ dɔ ka kɛnɛ, fɛn t'i la. Bɛɛ mago b'ale fɛn kelen de la. Dafɛn bɛɛ, i ye faama ye o, i ye fantan ye o, i ye dɔgɔtɔrɔ ye o, i ye kunfin ye o, i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye, bɛɛ mago bɛ fɛn kelen de la. O ye jumɛn ye? O ye jigi ye. Jigi. Nka jigi yɛrɛ mago b'o fɛn in de la. Jigiya bɛ kɛ o ko in yɛrɛ de kama. Wala. Bonya. Bonya yɛrɛ de bɛ kɛ o ko in kama. Aa. Ayiwa. A da ma yɔrɔ. A jɛra ka A tila. a jɛra ka a jɛra ka a ɲininkali. Ɔ wa sisan, Aa. Ala subhanahu wa ta'ala ye fɛn dɔ de di ala kira ma, dafɛn bɛɛ de bɛ k'o ɲini, o de ye hakilisigi ye. Hali ni adamaden hakili ma sigi, foyi ma ɲɛ. Mɔgɔ ka kɛnɛ, nka n'a fɔra sisan an bɛɛ ka kɛnɛ, nka n'a ye marifa mankan mɛn so in kɔfɛ sisan, an sigilen bɛ wɔsi yan. C'est ça. I y'a faamu? Matigɛ kɔrɔ. Wala an bɛ datugu ka gogoro k'a la. Nin bɛɛ sɔgɔlen, porte fila tɛ nin na nin, ninnu bɛɛ da sɔgɔlen nin. A bɛ kɛ mun kama? Sɛbɛn kan. A bɛ armée ta mun kama? Hakilisigi. C'est ça. Ha, wala Ala de ko ala kira ma ko ale ye ala kira hakili sigi. O de ye alam nashrah ye. Ala kira yɛrɛ de hakili sigira Ala fɛ. O kɔrɔ ye, ça fait quoi, i bɛna fɛn o fɛn miiri k'i b'o sɔrɔ, ni Ala y'a bɛɛ layidu ta ye, n b'a bɛɛ k'i. A banna. Hakili sigi. Sige. Bilahi, alam nashrah ye kuranɛ hakili sigi sura nin. Siga t'a la. Kira tɔw de b'a fɔ Ala y'an hakili sigi, Ala y'an hakili sigi, mais Ala yɛrɛ de ko Muhamadu ma: ne de ye hakili sigi wa. Alam nashrah laka sadraka, yala ne de ma hakili sigi di e ma wa? Ayi, y'a faamu? O kɔrɔ ye dusukun tanda fɛn fɛn kan k'i sɔrɔ, o bɛɛ bɔ yen. Wala laka sadraka wa wada'na anka wizraka. Gɛlɛya min tun b'i kunna, gɛlɛya jumɛn b'i kunna? I fa sara. Gɛlɛya jumɛn b'i kunna? I ba sara, i mɔkɛ sara, i tun bɛ du min kɔnɔ, se t'u ye. Mais ne tilala ka Ala de ye garisɛgɛ, ni Ala ye garisɛgɛ ka muso setigi d'e ma. Han. Siga t'a la. Gɛlɛya ma b'i kunna. E a banna. Voilà, allazi ankada zuharaka. Gɛlɛya min don, ça fait bɛɛ kun ɲɛ b'a la, parce que bɛɛ b'a ye k'i ye yatimɛ ye, bɛɛ b'a ye k'i ye misikinɛ ye. Mais ne ye to o bɛɛ la, o ka na e sɔn, ne nana i sɔn mun ye? N ye Abubakar d'i ma, o y'i baro ɲɔgɔn ye. N ye Umaru d'i ma, Siga t'a la. o ye cɛfarin ye. Sidiki. N ye Ali d'i ma, Oh, o ye cɛfarin Badara. ye. N ye Usumane d'i ma, o ye waritigi ye, i mago bɛ min na, a b'a k'i ye. Usumani bɔnna fa. I mago bɛ min na, a b'a k'i ye. O de ye allazi ankada zuharaka. Ɔ mais o ni adamaden hakili sigira, jumɛn ka di adamaden bɛɛ ye? Ɔ, fɛn jumɛn ka di adamaden bɛɛ ye hakili sigi kɔfɛ? I b'o dɔn an bɛɛ b'o fɛ hakilisigi kɔfɛ min ka di adamaden bɛɛ ye o de ye kɔrɔta ye maa si tɛ fɛ i bɛ ko o ko la i ka k'o dugumana ye bɛɛ fɛ i k'o ɲɛna ye o la Ala ko ko warafa'na laka zikraka Muhammad ne y'i kofɔli kɔrɔta warafa'na laka zikraka mais o n'i kɔrɔtala sisan e yɛrɛ bɛ mun ɲini sisan sɔrɔ dun b'i bolo Ala ko kuranɛ kɔnɔ fa inna ma'al usri yusra i ka gɛlɛya ni kɔ ni de y'a kɛ nɔgɔya ye ka tila k'a fɔ ka d'a kan inna ma'al usri yusra i ka gɛlɛya ni kɔ dɛ ne Ala de y'a kɛ nɔgɔya o kɔrɔ ye ni k'i ko gɛlɛyalen ye dɔrɔn kana se ka dɛ nɔgɔya kan Ala ye jumɛn tugu a la fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab kuma dɔw la ni nɔgɔya nana mɔgɔw bɛ ɲinɛ Ala kɔ Ala ko Mamadu ma kana ɲinɛ Ala kɔ dɛ ni tilali ka ni wahabiya seli kɔni tɛ n'aw tilala an bɛ Ala Ala wuli an k'an ka wuliw kɛ mais wahabiyaw ta n'u ko asalamu aleykum wa rahmatulah o b'a sɔrɔ u bolila ka bɔ misiri kɔnɔ Ala ye kangari da la k'an kana kɛ dɛ ko n'an selila ko an k'an sabati fɔlɔ an k'ale Ala ka masaya d'a ma an k'ale Ala fo n'anw bɛ tila seli la dɔrɔn biri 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 i bɛ misiri de bila vidéo Ala ye Ala kira ladi fɔlɔ de hɛrɛ k'a ye i mago bɛ hɛrɛ fɛn fɛn na Ala y'a bɛɛ k'a ye hɛrɛ dan ye mun ye minnu y'i gɛn ka bɔ i faso la Ala tilala k'olu bɛɛ minɛ ka d'i ma i ɲɛ b'u la n'a ka di ye k'u fa n'a ka di ye k'u ta gosi u la mais i ko n y'a fara Ala kama hɛrɛ tɔ jumɛn bɛ yen o de la Ala ko wala sawfa yutika rabbuka fatarda Mamadu ma Ala k'an bɛ sɔn ma.